Senantolanta Bunagun kan Coupe d'Afrique des Nations des moins de 17 ans. Farafina ɲɔgɔn danba don Senantolanta kunda min bɛ denmisɛnninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan. A ɲina san 2023 ta bɛ daminɛ sini sibiri avril kalo tile 19 Algérikaw fɛ yen. Kurumi karili ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan Algérie ni Somali de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni ye Algérie siɲɛ filanan de ye CAN U17 kɛnɛ kan. A delila ka ye finale yɛrɛ kɛnɛ kan fana. Min ye Somali ye ale siɲɛ fɔlɔ don. Mali senantolantanaw bɛ Algérie kabini kunasini araba nka yan'o cɛ u ye tile damadɔ kɛ Marokokaw fɛ yen k'u ka degeliw kuncɛli baaraw lawaleya. Mali ka boko fɔlɔ kɛnɛ in kan ntɛnɛn nata don mɛkalo nata tile fɔlɔ Mali ni Burkina Faso de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Mali ka kulu n'o ye puli ye Mali ni Cameroun jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo ka fara Burkina Faso kan ani Sudan du Sud. Hakilina jiginna Mali de la ka CAN U17 jɔnjɔn ta siɲɛ fila ka tugu ɲɔgɔn na. San 2015 ani san 2017 Algérie kɛnɛ kan jamana minnu mana se demi-finale la olu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde kɛnɛ kan novembre kalo nata ani décembre kalo nata la. O ɲɔgɔndan bɛ diɲɛ denmisɛnninlakaw kofɔ Senantolanta Bunagun kan minnu si ma tɛmɛ san 17 kan. O Coupe du Monde ɲinanta bɛ tan Peru jamana kan ɲina san in na. Mali senantolantana denmisɛnnin mɔgɔ 25 de sugandira degeli karamɔgɔ Sumayila Kulibali fɛ ka ye Algérie kɛnɛ kan. Senantolantana mɔgɔ 25 in na saba bɛ ntolantan Mali kɔ kan 22 olu ye sodenw ye olu bɛ ntolantan Mali kɔnɔna na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don.